alamisa me kalo tile 7 sanba filani mɔgɔ ani wɔɔrɔ DMS-TV channel sɔni cɔni yantuma aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli sani an da se an ka bi kunnafoni bamanin ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carila ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoni ba min bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ communiqué la min carila tarata tɛmɛnen bɛ kalo tile 5 sanba 2026 min yɛrɛ kɔni ka état major général des armées ale b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko tɛnɛndon bɛ kalo tile 4 sanba 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw ko le opération ba saba yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana localité saba yɛrɛ kɔni ko ni opération bɛɛ lajɛlen kɛra sɛbɛya bɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan opération nin kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale maa caman faga wa sera ka tiɲɛ don banbaci wale maaw ka bolimafɛnw caman fɛnɛ na. Ina fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min avril kalo tile 25 tɛmɛnen sanba 2026 basigibaliya min donna ka Mali jamana kɔnɔna na k'o dabɔ banbaci walemaw ka binkali walekɛla ni ka ɲɛsin an ka Mali localité caman ma wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu kun ye an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni contrôle yɛrɛ kɔni perdu o ko hukumu de la source dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na k'an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman k'o kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni labɛnza an ka localité yɛrɛ kɔni ni basigibaliya yɛrɛ kɔni sababuya la yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kun bilala banbaci walemaw ka contrôle la ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'u ka cɛsiri ni ka baara kɛ ko ɲuman sababuya yɛrɛ kɔni na k'u sera ka localité kofɔlen minɛ banbaci walemaw la ni localité yɛrɛ kɔni ye localité min bɛ Mali ani Niger ka frontière de la. kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Rusi ka fintigilakaw minnu bɛ an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔ ni o ye Afrika Korps ma a kɔni yirala k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na ko Afrika Korps maaw ni an ka Mali fintigilakaw k'u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni sababuya la k'u taara opération baw yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana caman fanfɛla ni a ouest fanfɛla la ko opération nin bɛɛ lajɛlen kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale ma ko wa opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na min fɛnɛ banbaci wale maaw daga sigiyɔrɔ cɛnni donna o caman fɛnɛ na. an ka kunnafoniya tɛmɛnenw la an kun y'a lase aw ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni maître Mutakala Tale ni o avocat ye an ka Mali jamana kɔnɔ na ko ni maa kofɔlen ka denbayaw yɛrɛ kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko ni y'a tile caman ye ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni nana minɛ cɛ dɔw yɛrɛ kɔni fɛ minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen mai kalo tile 5 sanba 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali baro maaw yɛrɛ kɔni ni o ye organisation min bɛ an ka jamana avocat yɛrɛ kɔni représenter olu yɛrɛ kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ maître Mutakala Tale ka minɛli ko yɛrɛ kɔnɔ wa b'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlenba yɛrɛ de kɔni don baaraɲɔgɔn ka minɛli la ko wa b'a wajibiya fɛɛrɛ ka latigɛ ni yɛrɛ kɔni maître Mutakala Tale ale ka se ka labila teliya la a minɛbagaw yɛrɛ kɔni fɛ. avril kalo tile 25 tɛmɛnen sanba 2026 basigibaliya min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka na ni couvre-feu yɛrɛ kɔni sigili ye an ka jamana région caman kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen mai kalo tile 5 sanba 2026 min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale bɛ bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira ni région kofɔlen maaw yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko couvre-feu min tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dɔgɔkun 2 wɛrɛ farala couvre-feu yɛrɛ kɔni kan ko b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu yɛrɛ kɔni daminɛna mai kalo tile 5 tɛmɛnen sanba 2026 ko danbe kari a la mai kalo tile 18 nata in na sanba 2026 Sikaso région fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Libi jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ni o ye Muammar Kadhafi ale denkɛ ni o ye Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni min b'a kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara cɛ dɔw yɛrɛ kɔni fɛ a ka so kɔnɔ fo Libi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ o sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ale ka avocat yɛrɛ kɔni bɔra ni ka dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Libi procureur k'a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye suspect 3 yɛrɛ kɔni sɔrɔ u bɛ ka bisigiya maa mun na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni taara ni maa kofɔli yɛrɛ kɔni faga ko nka kabini o wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko suspect 3 nin ma se ka minɛ Libi autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni ye Saif al-Islam Kadhafi yɛrɛ kɔni ka avocat olu bɛ dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Libi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna Libi autorité maaw bɛ k'a dabɔ a kama ni ka nin sɛgɛsɛgɛli baara ko in yɛrɛ kɔni bila retard la.
yɛrɛ kɔni Burkina Faso ale bɛ k'i cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni bɛ cari a ka jamana kɔnɔna na olu ka kɛ kunnafoni jɛlenw yɛrɛ kɔnɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko tarata tɛmɛnen mai kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka Conseil supérieur de la communication ye olu maaw yɛrɛ kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni TV5 Monde jabarani yɛrɛ kɔni k'o tɛ cari bilen Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko ni maa ninnu ka don tɛmɛnen kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko majɛ dɔw ye u yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni kunnafoniba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Communiqué la min carila tarata tɛmɛnen mai kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen mai kalo tile 4 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye ko ye opération caman kɛ an ka jamana localité 3 yɛrɛ kɔnɔ ko opération nin bɛɛ lajɛlen kɛra sebaaya an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan opération in senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka banba ciwale maa caman faga état-major ka kɔrɔfɔla an ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération nin yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baaraw la ni sanga ani wagati u bɛ to ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ ko hukumu de la an ka Mali fintigilakaw bɛ an ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni wuli ni ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ ko nin don ko fɔlen la k'an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan ni vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ka dimi juguba de don o banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni kan o localité ninnu kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major kɔni b'a yira k'a fɔ ko opération fɔlɔ o kɔni kɛra Jura ouest yan fanfɛla de la ko nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni dogo yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni kan min yɛrɛ kɔni kun bɛ Jura ouest yan fanfɛla la ko kabini vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɔra o kunnafoniya kalama o y'o da an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni tulo kan fintigilakaw sɔrɔla ka ordre du vecteur aérien ka sɔrɔ ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko frappe yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka d'a kan frappe kɛra sababu ni ka dimi juguba don banbaci wale maaw la ko tiɲɛni kɛrɛnkɛrɛnnen minnu donna banbaci wale maaw kun o de ye mobile pick-up 6 moto caman fo ka taa se tajimafɛn ale ni munition mara yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔ ko frappe kɛra sababu ni ka tiɲɛni don o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ko ani mobile pick-up 6 in moto ninnu ale ni tajimafɛn ale ni munition mara yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun dogolen don yiri jukɔrɔla dɔ yɛrɛ de kɔnɔ banbaci wale maaw b'a daba kama ni k'a dogo o yɔrɔ na walasa min yɛrɛ kɔni vecteur aérien o kana n'u ye nka o tɛ min kalama o de k'a fɔ vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɛ se baara kɛ kɔnɔna na o de la vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ don ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na ko opération filanan yɛrɛ kɔni kɛra Sevare Nord yan fanfɛla de la ko ani opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko k'u to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna na u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka vecteur aérien sɔrɔla ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin o banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma ko frappe yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa 50 kɔ bɔyan de sara pick-up 4 moto caman fo ka taa se logistique mara yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye frappe ye k'a kɛra sababu ni ka tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔnɔna ni opération in senfɛ ko opération sabanan yɛrɛ kɔni kɛra Menaka sud est yan fanfɛla de la ko ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw kan yen nɔ ko vecteur aérien sɔrɔla ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin o banbaci wale jɛkulu maa ma ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni o banbaci wale jɛkulu membre maa nin bɛɛ lajɛlen faga ni jaabi ɲumanba nin yɛrɛ kɔni sɔrɔli yɛrɛ kɔni senfɛ min ye état-major général des armées ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka cɛsiri yɛrɛ kɔnɔna ni opération nin senfɛ bon état-major général des armées ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ a ka communiqué kɔnɔna na ko min ye banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli ale ni u bɔnnenw ni na k'o bannen bɛ continuer an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'u bɛ taa banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni faga f'u dogoyɔrɔ labanw na ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw olu ka lakana ka se ka sabati jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 basigibaliya min donna an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o dabɔ banbaci wale maaw ka binkani wale yɛrɛ kɔnɔna o basigibaliya yɛrɛ kɔni kun kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an ka jamana localité caman ye olu yɛrɛ kɔni kun bɔra an ka Mali fintigilakaw ka contrôle kan nka wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsiri ka baara kɛ walasa o localité nin bɛɛ lajɛlen ka se ka segin u ma o ko hukumu de la source caman y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye ko wagati tɛmɛnenw na k'u ye opération baw yɛrɛ kɔni kɛ ko opération ba nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka labɛn contrôle yɛrɛ kɔni bɛ banbaci wale maaw la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min labɛn ale kɔni ye localité nimaba ye an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan ni localité yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale Niger ka frontière la o yɛrɛ de kɔni na yɔrɔ in yɛrɛ kɔni lakanani o bɛ kɛ sababu ni ka jamana fan caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ lakana surtout kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka Mali fintigilakaw ka poste min yɛrɛ kɔni kun bɛ labɛn localité yɛrɛ kɔni na ko don tɛmɛnenw na ko cɛsiri ni baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min
y'an ka Mali finitigilakaw k'u sera ka nin yɔrɔ kofɔlen contrôle minɛ banbaci wale maaw la. O wale in kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ko localité fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛn'u la k'u bɛna na u cɛsiri ka localité nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni walasa min yɛrɛ kɔni jamana ka contrôle o ka boli jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni minɛ o ye cikanba yɛrɛ de kɔni min bɔra an ka Mali autoritéw yɔrɔ la. Ci min b'a yira Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autoritéw k'u b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ k'an ka frontières lakana sabati. Ko o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale Niger population yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'o ko tɔ yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Labɛzanga ale kɔni ye localité min yɛrɛ kɔni bɛ fleuve Niger yɛrɛ kɔni rive gauche de la. Wa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Gao localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na. Ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka route nationale 17 de la. A kɔni yira la k'a fɔ k'an ka jamana nord yan fanfɛla yɛrɛ kɔni lakana sabatili ko yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Labɛzanga ye ko ale jɔlaba bɛ o la ka d'a kan yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ nimaba de nord lakanali baaraw kɔnɔna na. Wa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni contrôle minɛli banbaci wale maaw la an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ o kɔni b'a yira k'a fɔ ko min y'an ka Mali finitigilakaw ye ko ka sanga ni menaces yɛrɛ kɔni cayali an ka jamana frontière la ko min y'an ka Mali finitigilakaw ye k'u kɔni b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni sabati. Rusika finitigilaka minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ ni o ye Afrika Corps maaw ye a kɔni yira la k'a fɔ k'olu ni an ka Mali finitigilakaw k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u cɛsiri bɛ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ la an ka jamana caman fanfɛla ni a ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na. Ko hukumu de la tarata tɛmɛnen mai kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Rusika finitigilaka Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye banbaci wale maaw ka kan dɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛ Segu région kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen bɛ an ka jamana caman fanfɛla de la. Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ de kɔni tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko k'olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u taara bɔ banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni ka dogoyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan ko ani dogoyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na banbaci wale maa ninnu kun kɛmɛ ni ka mɔbili ale ni motow yɛrɛ kɔni fɛnɛ dogo yen nɔ ko kabini Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw bɔra nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kan k'u ye farabu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw dogoyɔrɔ yɛrɛ kɔni kan ko farabu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni faga k'u ka mɔbili ale n'u ka moto minnu yɛrɛ kɔni kun dogolen don yɔrɔ in na ko tiɲɛni don a bɛɛ lajɛlen na ko ɲani opération yɛrɛ kɔni cɛ tɛnɛn tɛmɛnen mai kalo tile 4 san 2026 ko Afrika Corps maaw ni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ opération na ɲɔgɔn fɛ Mopti région kɔnɔna na ko k'u to opération yɛrɛ kɔni na u sera ka tiɲɛni don banbaci wale jɛkulu jeune maaw yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni région kofɔlen kɔnɔna na komi an ka Mali finitigilakaw fɛnɛ ko wagati tɛmɛnenw na olu ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲuman o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni faga Menaka ville kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ an ka Mali ouest yan fanfɛla yɛrɛ de kɔnɔna. I n'a fɔ an kun y'a fɔ an ka kunnafoniya tɛmɛnenw na cogo min yɛrɛ kɔni Maître Mutakata Tali ni ale avocat bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na a kɔni yira la k'a fɔ ko nin y'a tile damadɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛna cɛ dɔw yɛrɛ kɔni fɛ f'a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ a kɔni yira la k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen mai kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali baro maaw ye ni o ye jɛkulu ye min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana avocat yɛrɛ kɔni représenté olu kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni Maître Mutakata Tali ka minɛli yɛrɛ kɔni k'olu jɔrɔlenba de don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali baro maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ye kunnafoniya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o de ye k'a yira k'a fɔ ko mai kalo tile 2 tɛmɛnen su ne k'a dugu jɛ mai kalo tile 3 la san 2026 ko cɛ marimafɛntigi dɔw ni olu yɛrɛ kɔni fini kun birilen don u ɲɛ la wa u nana mɔbili la immatriculation tɛ mɔbili min yɛrɛ kɔnɔna k'olu yɛrɛ de kɔni nana Maître Mutakata Tali minɛ fo a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o so in yɛrɛ kɔni bɛ Falajɛ quartier de la ni quartier yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na an ka Mali avocat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wale in yɛrɛ kɔni dun ye wale juguba de ko wa a tɛ an ka jamana sariya yɛrɛ kɔni respecté o y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa si t'a dɔn maa min yɛrɛ kɔni nin wale in kɛ Mutakata Tali la kun min na maa min yɛrɛ kɔni y'o k'a la o fɛnɛ dɔnnen tɛ ko a Maître Mutakata Tali yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o fɛnɛ yɛrɛ kɔni dɔnnen tɛ maa si yɛrɛ kɔni fɛ fɔlɔ an ka Mali baro yɛrɛ kɔni bɛ hakilinaji kɛ u ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ Mali jamana de kɔnɔ wa Mali kɔni ye jamana ye jamana min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana sariya yɛrɛ kɔni kan ka labato ko ka sanga ni an ye o Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a yamaruya tɛ maa si bolo ka maa dɔ yɛrɛ kɔni jagoya minɛ walima ka fɛɛrɛ latigɛ ka maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa bila yɔrɔ dɔ la an ka Mali avocat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ ko ni ɲɔgɔnna wale yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka siran yɛrɛ kɔni don an ka jamana avocat dusukun na ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni
kɔni ni ko yɛrɛ kɔnɔna latigɛ olu ni kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la avocat tɛ se ka olu yɛrɛ kɔni defan cogo ɲuman na ka d'a kan ni wale sugu nin bɛ kɛ sababu ye ka jamana avocat yɛrɛ kɔni lasiran ni o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna an ka Mali baro ma o kɔni bɛ Maître Mutakala Tali ka minɛli yɛrɛ kɔni kɔnɔna kosɛbɛ o bɛ laɲini kɛ ko fɛɛrɛ ka latigɛ min yɛrɛ kɔni Maître Mutakala Tali ale ka labila télé yɛrɛ kɔnɔna ka sɔrɔ condition foyi yɛrɛ kɔni t'a la u bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma k'an ka Mali autorité k'u sen don nin ko in na walasa ka se ka tiɲɛ yɛrɛ kɔni dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Maître Mutakala Tali ka se ka o yɛrɛ kɔni lakana kuma kuncɛ kuma na an ka Mali avocat yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu pɛrɛnnen don ni ka fɛɛrɛ tilennen bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni utiliser Mali jamana kɔnɔ walima jamana wɛrɛw kɔnɔna na walasa ka se ka adamaden hakɛ yɛrɛ kɔni lafasa ale ni ka kiiritigɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Maître Mutakala Tali ma communiqué la min carila tarata tɛmɛnen bɛ kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale b'a lase a ka région sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni tun bɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko dɔgɔkun 2 wɛrɛ yɛrɛ kɔni farala couvre-feu in yɛrɛ kɔni ka Sikaso fantan 4 bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min basigibaliya min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na avril kalo laban yɛrɛ kɔnɔna na o basigibaliya yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ne ka na ni couvre-feu Sikaso région kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna Sikaso région gouverneur bɛ laseli wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ ko dɔgɔkun 2 wɛrɛ yɛrɛ kɔni farala couvre-feu in yɛrɛ kɔni kan ko b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu kofɔlen yɛrɛ kɔni daminɛna mɛ kalo tile 5 tɛmɛnen ko dan bɛ kari a la mɛ kalo tile 18 nata in na san 2026 ko nin wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na couvre-feu in yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 la ne ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 yɛrɛ de kɔnɔna Sikaso fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko nin heure kofɔlen yɛrɛ kɔni kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni autorité yɛrɛ kɔni ma yamaruya di mansin o maa yɛrɛ kɔni ma min ka bɔ ko i man kan tɛ ka ye Sikaso kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na wa Sikaso gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko walasa ni couvre-feu kofɔlen yɛrɛ kɔni ka labato Sikaso région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali force de défense et de sécurité maaw ye ko le bɛna na to ka patrouille yɛrɛ kɔni kɛ sufɛla la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na walasa Sikaso sigibaa maaw ka se ka couvre-feu yɛrɛ kɔni respecté nka o n'a ta o ta Sikaso gouverneur kɔni b'a yira k'a fɔ ko autorisation kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka di maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni ma ni olu kan ka baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ minnu kan ka kɛ wajibiya yɛrɛ kɔni na walima ni maa min yɛrɛ kɔni bɛ situation d'urgence yɛrɛ kɔni na ko o autorisation yɛrɛ kɔni bɛ se ka di o maa ninnu ma u ka ye kɛnɛmana na nin sufɛla kofɔlen in na gouverneur kɔni ka communiqué in kɔni a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Sikaso population maaw yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔden ɲumanya ma k'a b'a laɲini u fɛ u ka nin communiqué in yɛrɛ kɔni faamuya wa u ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni an ka force de défense et de sécurité maaw ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ couvre-feu in yɛrɛ kɔni labaarali la Sikaso fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan k'olu yɛrɛ kɔni ni couvre-feu ko in décision yɛrɛ kɔni ta a takun yɛrɛ kɔni tɛ dɔ wɛrɛ o de ye Sikaso sigibaa maaw n'u bololafɛnw ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Libi jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Saif al-Islam Kadafi ni ale ye Libi jamana ɲɛmaakɔrɔ Muammar Kadafi denkɛ yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara cɛ dɔw yɛrɛ kɔni fɛ fo a ka so Libi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ o sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni ye Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ kɔni ka avocat olu kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ ko Libi procureur maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni ye suspect 3 yɛrɛ kɔni identifié bi a bɛ ka kɛ ni suspect 3 min na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ kɔni faga ko nka ko n'a ta o ta ko ni maa 3 nin yɛrɛ kɔni ma minɛ wa u bɛ bɔ ni ka dénoncer kɛ k'a yira k'a fɔ ko Saif al-Islam ka fagali ko in yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Libi autorité maaw ye k'u bɛ ka ko in yɛrɛ kɔni lasumaya Libi procureur kɔni bɔra ni ka cɛntigiya k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka bisigi a maa 3 yɛrɛ kɔni na a bɛ ka bisigi a maa 3 minnu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni sen donna Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ kɔni ka fagali ko la ni nin ma ko fɔlen ye Muammar Kadafi denkɛ yɛrɛ de kɔni Saif al-Islam Kadafi ka avocat yɛrɛ ni o ye Khalid al-Zadi yɛrɛ kɔni ale ka kɔrɔfɔ la ko nin y'a tile 90 ani kɔ bɔyan kɔ yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni ye Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ kɔni ale fagara ko nka o n'a ta o ta ni suspect 3 ninnu u dɔnna ko o don ni bi cɛ halisa ni suspect 3 ninnu ma se ka minɛ ko yɛrɛ de kɔni ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Libi yɛrɛ kɔni autorité judiciaire ale ni a autorité sécuritaire yɛrɛ kɔni ma
walasa u ka procédure yɛrɛ kɔni teliya ka fɛɛrɛ latigɛ u ye décision minnu yɛrɛ kɔni lase décision yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka appliquer jamana kɔnɔna ni o de ye ka taa maa 3 ninnu yɛrɛ kɔni minɛ avocat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Libi parquet général yɛrɛ kɔni kun ye kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni cari marisi kalo yɛrɛ kɔni na kalisa o décision yɛrɛ kɔni bɛ mandat d'arrêt makɔnɔ de la ko a bisɛba kɛ ni maa 3 minnu yɛrɛ kɔni ni fɛɛrɛ kan ka latigɛ olu kan ka minɛ ko min yɛrɛ kɔni ye parquet général yɛrɛ kɔni kama o man yɛrɛ kɔni tɔgɔ ni o jamu yɛrɛ kɔni si fɔ min yɛrɛ kɔni ye Libi autorité yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'olu yɛrɛ kɔni ma ni maa 3 yɛrɛ kɔni minɛ ko lakanabaliya ko gɛlɛya dɔ de bɛ ko in kɔnɔna na ka da kan k'olu bɛ ka bisiya maa 3 minnu na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ kɔni faga ko maa 3 yɛrɛ kɔni lakanalen don cɛ maramafɛntigi jugumanba dɔw fɛ ko cɛ maramafɛntigi ninnu dun yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don wale jugukɛw yɛrɛ de kɔni ma ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye n'olu dɛsɛlen don ka taa maa 3 yɛrɛ kɔni minɛ fɔlɔ Saif al-Islam Kadafi ka avocat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni procureur k'a bɛ ka ni kuma min yɛrɛ kɔni fɔ k'olu tɛ sɔn o ma togoya si la ko nin kɔni tɛ excuse ko yɛrɛ de kɔni olu bɛ welemada fɛɛrɛ ka se ka latigɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni mana na ta sariya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka labato avocat ninnu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Libi service de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ mandat d'arrêt min yɛrɛ kɔni dara ni maa 3 ka mandat d'arrêt min yɛrɛ kɔni ka labato ni maa 3 ninnu minɛni ko Libi service de sécurité maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ jɛkulu walima maa o maa e kɔni sen donna ni maa 3 yɛrɛ kɔni n'olu bɛ ka ɲini olu yɛrɛ kɔni lakanani baaraw la fɛɛrɛ ka latigɛ bolo ka da o maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan walasa sɛgɛsɛgɛli baara ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni maa kofɔlen ka saya ko yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni ka se ka taga ɲɛ ko procédure ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na avocat yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɛ 10 ani kɔ bɔyan kɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bila autorité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa dalilu minnu yɛrɛ kɔni sara la Saif al-Islam Kadafi yɛrɛ kɔni ka fagali ko yɛrɛ kɔni na olu ka se ka u bolo da o dalilu ninnu kan ale ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sara lahalaya minnu kɔnɔna na ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa autorité ma yamaruya di olu ma olu ka se ka u bolo da o dalilu ninnu kan k'olu dun yɛrɛ kɛti mun yɛrɛ kɔni kɛ o ka ca ni yɛrɛ kɛti 14 bɛɛ ye avocat ninnu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni autorité dun bɛ ka sumaya nin ko ninnu yɛrɛ kɔni fɛ k'o bɛ kɛ sababu ye ni preuve médico légale minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o dɔw bɛ tunu ko yɛrɛ de kɔni na olu bɛ laɲini kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni ni enquête ko baara in yɛrɛ kɔni a ka kɛ ka sɔrɔ maa si yɛrɛ kɔni ma politique ko don a la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Libi procureur kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 3 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale bɛ ka bisiya olu la k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni sen donna Saif al-Islam Kadafi ka fagali ko yɛrɛ kɔni na ko nka a bɛ ka siran ka ni maa 3 yɛrɛ kɔni minɛ ka d'a kan maa 3 yɛrɛ kɔni lakanalen don jɛkulu maramafɛntigi jugumanba dɔw yɛrɛ kɔni fɛ o ko in yɛrɛ kɔni dun ma diya Saif al-Islam Kadafi ka avocat yɛrɛ kɔni ka d'a kan olu kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko ni maa 3 yɛrɛ kɔni ma minɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni tɛna se ka ɲɛtaga bilen ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan nɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma